Araba juin kalo tile saba san ba fila ani mugan an minnu sɔgɔlemana nin waati na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la an bɛna kunnafoni minnu walawala ye bi olu de filɛ nin coronavirus kibaruyaw fo ka taa se kalanta kunnafoniyaw kan ka na se kɔkanko kunnafoniyaw cogoyaw kan ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Coronavirus ni o ye fiɲɛbana min kɛlɛmɛ ka diɲɛ labɔ nin waati na ka yira la ko o banakisɛ in k'a bɛ ka juguya Tumutu mara la. Kunu maa 270 sɛgɛsɛgɛlen kɔ ni o kun ye tarata juin kalo tile 2 san 2020 ye. An ka kunnafoni bɔra minisiriso min ni ale sigilen bɛ kɛnɛya ani adamadenya minisiriso fɛ. Olu y'a yirana ko maa 36 ko o de garisigɛ kɛra ni banakisɛ in ye. O 36 la i b'a ye ko maa 17 o yera Tɔnbukutu mara la. K'a yira ko Tɔnbukutu kɔ Kayi ani Kulikoro mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kalabankoro yanfan ye olu bɛ ka banakisɛ in fɛnɛ sɔrɔ. Bamako kɔnɔna na sa an y'a ye ko sigida fɔlɔ 2nan 5nan ani 6nan ko olu ka maa dɔw garisigɛra banakisɛ in na. Nga alhamdulila an bɛ se k'o fɔ ka d'a kan maa si ni ma to banakisɛ in na kunu kibaruya dilenw fɛ. Hakilina jiginna ka yira ko bana in donnen jamana kɔnɔ fo ka se bi ma maa 1351 olu de garisigɛra coronavirus ni o ye fiɲɛbana banakisɛ in ye jamana kɔnɔ. Maa 769 olu kɛnɛyara ka bɔ banakisɛ in bolo min ye maa 78 ye olu sata bɔra a la. Hali ni o y'a sɔrɔ 30 olu ta kɛra u ka yɔrɔ la minnu ma kɛ kɛnɛyasow kɔnɔ. Lɔgɔli karamɔgɔw ka baarabila bɛ ka gɛlɛya don lɔgɔli tali cogoyaw la nin waati in na. K'a yira u la ko kunun tarata juin kalo tile 2 san 2020 lɔgɔlitaw kun bolodalen don jamana fan bɛɛ. Hakilina jiginna lɔgɔliso ninnu bɛɛ lajɛlen kun datugulen don kabi fiɲɛbana coronavirus ale kibaruyaw fɔra waati min na walasa kunbɛli bɛ se ka sɔrɔ ni banakisɛ in na cogoya min. Ni kalanta in a tɛ lɔgɔliso bɛɛ lajɛlen kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn dan na san laban waati la olu dɔrɔn de welelen don nin ko in na ni o ye kilasi 9nan 12nan fo ka taa se minnu ni an b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko kapu BT1 ani BT2 olu de kalanso dayɛlɛlen don nin waati na. Nga jateminɛw y'a yira ko gɛlɛya donna na Bamako kɔnɔna na ka kunun kalanta in k'ale bisibasa cogoya dɔw la. Nga min ye jamana fan tɔw ye kalanso dayɛlɛla ka baaraw kɛ u cogoyaw la. An b'a yira u la k'a fɔ ko min ye karamɔgɔw ka lafasa tɔn ma dɔw ye an ni olu kumana u ko u y'a ɲini u ka tɔndenw fɛ bɛɛ ka na kalansow kɔnɔ ka na u sigi maa si kana sɔn ka don kalansow kɔnɔ ka d'a kan u ni jamana ɲɛmaw bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛn dɔ lafasali cogoyaw la ko ni o sɛbɛnko ye ni o ko ma bila sen kan ko cogoya si la olu tɛ segin ka don kilasiw kɔnɔ. Kɔkanko kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Lamɛriki jamana kɔnɔna na u ka dɔnkilidalaw ye u ka dusumakasi yira ka se George Floyd ale ka saya kibaruyaw ma. George Floyd ale yɛrɛ fatura sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko kolosikɛ kunbereku min darila a kan ka mɛn ko o de kɛra a sata ye. K'a yira u la ko nin waati in na diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen maaw bɛ ka u ka dusumakasi yira ka da nin kibaruya in kan min ye Lamɛriki jamanaw ye. Kunu tarata juin kalo tile 2 san 2020 bɔlɔlɔw sanfɛ an y'a ye k'a fɔ ko dɔnkilida kulu ni a bɛ wele nanzarakan na ko industrie musicale américaine olu ye u ka dusumakasi yira nin kibaruya in na k'a ɲini ko kunu Lamɛriki jamana kɔnɔna na ko maa si kana dɔnkili lamɛn n'u bɛ a wele nanzarakan yɛrɛ la ko Blackout Tuesday min ŋaniya sirila
dɔnkilidalaw fɛ k'a yira ko olu tɔɔrɔlen don ni kunnafoniya in kun kan min ye Rihanna ani Beyoncé fo ka taa se dɔnkilidala tɔw bɛɛ lajɛlen ma u ko olu ka nin dusukasi yira ko kunnafoni don min bɛ kɛ sababu ye dusukasi min bɛ Amerikɛnw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinw ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakilina jigin kɛ k'a yira ko nin bɛɛ lajɛlen ye nin ye ko maa si man fisaya ni maa si ye diɲɛ fan si. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la kalo 2 sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔ ala ni coronavirus sababu la min ye super lion ti mɔgɔw ye olu ye ntolantan baaraw daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2020 o siratigɛ la tɔn ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin kɛnɛ in kan min ye tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ sa ni ale ye Papa Sian Keyita ye ale ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka coronavirus matarafa cogoya min na a kana don tɔn maaw kulu camancɛ la cogoya min na o siratigɛ la min ye tɛgɛko minɛnw ye safinɛ ji fo ka taa se gel ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan a ko min matarafali ka gɛlɛn o ye maaw sɔnbɔlen ɲɔgɔn na ka d'a kan n'i ko ndolantan i ko maaw ka doroko ɲɔgɔn na ni farifoni kɛnɛ in kan an y'a ye u ye tɔn ndolantilaw u y'olu tila kulu 2 ye kulu kelen o kelen maa 10 kun bɛ o kɔnɔ min ye Minaba Tankara ye ni ale ye tɔn ɲɛmaa dankan ye a ko ale kun bɛ kɛnɛ in kan walasa k'a seereya ko fɛɛrɛ minnu ni olu tigɛlen bɛ fiɲɛbana coronavirus o kɛlɛli kama ko k'a seereya ko o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen matarafalen don walasa fiɲɛbana in olu bɛ se ka a kɛlɛ cogo min a kana don tɔn cɛ la kulon in o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la cogoya min na. Ni farifoni kibaruyaw bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan an b'a yira u la ko nin baara bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ala ni ANCD ani AMAPU ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn sini ni waati kelen